Keleya jate no konoko ba mana tirentan ini so mandi so madaina akera togodi mude ne ka jatigi soro mude ne ka bamange soro no o keme ka toro adusukuna nga jilmuso namu la ka ko ande muso la jati Allah e muye la soro la yi mi ke auna kuma sule training ka kuma ife ka ndusu kasile Allah e munge e ba kalama ka foko la ya fo awo ka be do fe duguba kono ko sabe to de ko tifon awo e bora kalama hakili be kamelina la yara da kumitane la wuli ka bonga sunu wala nga so ko fonga na ideli ka ba fe ka fruti fulma ka kadai Typhon officiel. La magie du cinéma africain vous présente Keleya. Amenyo fe sunitile otanfara amenyo fe kana jamfa bimote monyele fe umaniye ubilatinya bimote monyele fe umaniye ubijuya fe molo bimoya kamasila Molo bi mo maninde angan kolosi wari tene febi deningane jamfa sanu tene febi deningane jamfa kabine ka wari sorobi deni me bolilanko kabine ka togo sorobi deni me bolilanko bideli kana togo che la yara da kumitane la wuli ka bonga sunu wala nga so ko fonga na ideli ka ba fe ka fruti fulma ka kadai o ko de oro fitini bora oro bayre bora awo la kla ka foko ka te o ko la bile ala kana ni me ba cha ka te kamele fe ale de sera ni chen ya on ma ya on te chen do ale de nana ko fo on ka edeli pour que e be se ka so kamele nga furu ma chogo mi ale be kla ka fo chogo ka le to chefe o ka bo hakili ma iye bideu ya u yera ta do be mi kewa aya ka bo hakili ma ne ka ba mana kirentani be mo dusu toro abe mo dusu ladimi bideu nu ma jija ka do ya ni baraka nyina mai ebe se ka ni masaw dado kuma na chodi ko ebe chefe ka kla kana boni sira were ko eto chefe Typhon est terrible moi, est terrible Typhon. Terrible. Ale ta tala masuna e kali gani. Typhon na no fa kuma ta so ni bana ni. Ata sa mu se bana bi kuma bi ko. Typhon e da wide. Ma ta no ko. Ma sa ta Ale ta do sma. No ne bana kuma ga bararo la woti. E ma se ki do ni bu. Ali ko ne terrible bora. Ta wide tem Typhon. Ali te bele Typhon bora. Wati ga no. Ata ni amu ma kamela. Alhamdulillah. Si ko la mo do da. Typhon. Dai, na mete konser mai la. Typhon. E te ga ko. Da ko wuli ami no bu kuma be. Ah do ka. Alhamdulillah. Mama. Alhamdulillah. Ali ni tare tare. Amala wuro ni fe ni ele. Ata. Ata. Typhon e te ga.
dongé. Ala ni chese te la boya no. So na Me tengi no. Balu. Eye balane. Ika di mbalo ngulo nini. Na me mo nyama ba ko ko. Me kame mo ma chikona mo don ta gele ndo ma kuma entoi shanti ko ja o kabli kuna bana alhamdulillah no man ay mama agora isso é bom cuidar tem cuidado porque ni mina ta wulong na mo sta do ifa parce ko mina la bai ba kuma sita kore kuna kadi ifa mina ni wari ibin ni tensa ngani shefa beni wari bedum sura sita kore kuna kadi o ka bo hakilima ne era tsega dala parce que ale ne tane la wuli ko fo nganda do la kana ideli pour que be so furi ma chogomi depuis adam na ne kumika sira ni dunya iya kuma fo parce que ni ne be demsin ne ba jogo do ne ko akana na nda do furu dola kan se mariama ne bi ka sira minya la yambe malu ayambe de kuma shulu ba mana mo e dala kandi che ba koro e dala kandi ayila malu ya ni bideu ma jate mina ka masa o kunklina nyini ka do ubi jigla ke ko masa o fa ka soro wushi ma ba ne yere bi sira ka bossa abe mo malu ya kunbo ni ka jugu horante soni la malu ya lima ni la go shi de ba mana bulu la yemi ka manymake ngambe na wele kan hakina yirala na mason ne koni ba do she ba te fenjugu yere ka di adema mbo koni do na mason adugu ba nye nga ayila maluya ne ka ba mana yi kun korota le butila dipene yi dodo mina ima flafone jeli dipene jeli dodo mina ndebe waso ni ye fantan na ne be yi jogo ye kelempewdi ne flakida la kan ko seki la maluya seki kuma shu mo era ni besida hakina sita kore kuna kadi ni ya fi ma ko mo ta ni shoma chebe de hera soro kanga ke ka sewa kore e ma fore koko e de na jogo ya no ta mo ne fita fe ko ya da unyo kuna mo ya kuma sita ya kuma chen sita ayi mama aka ko baba ko maje tira kuta ye kuna dia chonyere e ba di so ta no ya da o jonga nini da nute mo ne me hera fene so ko mo fita dugo na mo homa ko mo fita na juma sita sita wakana mo abita bakura jula sita mabata ni sita wo ba ide sita ba sita kana kila juro ide kuna angolo ko ni tare ni ene sewara ni ma sewa dore ne abeka joni balma na bolo to peti ni denu dai mama de million we ga atila kilo tamani una le ga atila ire alanga biro kona unso uluga atila sita na le ta sita le ga atila wala mole ni be ki de kuma chi aworo faka kola e ka choro mala mure no yo ke tu la tata la de la ba tala sita sita sabali no me mama ne sita mama eni ne do de sita mama ne de tempo awani kadi ite boni sabe nga ni ya ko kachoro jeno ni kachoro yiba kachoro kaba me kachoro sanga bala tamade hakilisi abinya ikaso ma da foli de kunyeni nani fo ni dugu jera ne an jelu wulila fo an ga do jatigi sebe kan ku fo nyuma sare nyuma ne iyake an ye kunu yani bi kase ora kama na an wulla fo an ki fodi ku nana kan yi fo ni ku ga so ma da foli de jerin sa jaranye awo ika kuma nunu awo aben du sukun lafiya don awo alsa ne be min ni fe awo ika kuma ni demusun ni ala sona men seko ke jaranye e an jelu an ye ko glana de ni ya me ko jeliya ki ka ko gla ka ko do ka ko koro do o de jeliya yi an ba on jatigu ka sagola an ba on jatigu ka blala fanga da do ni ala sona men sego ke awo wala ndalo ndo ne
Yɔrɔ dɛ a ɲana o kelen tɛ Bamakɔ sudanyare a y'a partage walayi den daga wuli ayi o problème foyi t'o la o bɛ ɲɛnabɔ awɔ yɔrɔ Bamakɔ bɛɛ o kelen tɛ walayi mo ni bɔra dɔrɔn i bɛ jama de ka girin kan de ka girin kan ngo bɛɛ n'i ka baara tɛ wa walayi Stop. awɔ Stop. Stop. n k'u k'a fɛn ye dɛ Stop. O kumana ne tɛ dumuni kɛ wa? ne ko mun bɛ nin Na ni n ka dumuni ye. ko dumuni wa N'i ka na ni n ka dumuni ye. depuis semaine tɛmɛ ne kuma min fɛ e ɲɛna ne quoi ne min ta ni musoba kɔrɔ in sɔrɔ i ka bureau kɔnɔ m'a f'i ɲɛna o don n ko fo ka taa ko mun kɛra n ko n bolo tɛ ka foyi la n ko n da t'i ka ko fosi la bilen i ka baara i ka dumuni i ka ji i ni mun bɛ bureau kɔnɔ dɛ taga k'a k'i ka dumuni d'i ma i y'a mɛn ka na ne tɔɔrɔ dɛ parce que ne y'a dɔn e kɛra fitiri wari de e m'a f'i ɲɛna n ko ne b'i tɛgɛ ta segi kɔnɔ Attends, stop. O kumana ne bɛ se ka taa baarayɔrɔ la cogo di? Ko ne ni muso tɛ kuma, o bɛ se ka kɛ cogo di? O bɛ se ka kɛ lakale cogo di? Sisan. han A bon, ne ka bɔ taa se ka fuwariya la fo ɲɛnɛ in kinda la I b'a fɔ ne de ma bi ko ne ye cɛbakɔrɔ lankolon ye. Han? Mun de dɛsɛra e la so in kɔnɔ yan nɔ? Mun de dɛsɛr'i la? I mago mana jɔ fɛn o fɛn na n b'a k'i ye. E bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ sisan? Han? mun dɛsɛra Non, ala i ka sabali sa. mun dɛsɛra Non. ne ko f'i ɲɛna cɛ ko dɛsɛ de bɛ na parce que e cɛ bɛ bɔ ka taga sunkurubaw de nɔfɛ e bɔ cogo di Ne ni muso tun bɛ kuma na biro kɔnɔ, e b'a dɔn muso sugu min don wa? ne t'o ɲɛɲini k'o Wala i ɲɛ b'o de ɲɛɲini k'o dɔn. ayi jamais Ne ni muso ye ne partenaire de don, ne n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. n bɛ fɛ ka ne de janfa mais i ye kuma min fɔ kana ɲinɛ dɛ n'i ɲinɛna walayi direct i b'i yɛrɛ sɔrɔ hali kiyama parce que n bɛna pɔsɔni de k'i kɔnɔ k'i faga ne n'o muso an si tɛ k'i ta ye A bon, ne fagaliko kuma de b'i da bi. awɔ Ne fagaliko kuma de b'i da bi. n'i faga ka tila ka na ni cɛ wɛrɛ ye a ye ko cogo di N'ala sɔn, ne ka du kɔnɔ yan nɔ. o bɛ Ayi, kɛ n'ala sɔnna ma i tɛ ne faga walayi. Ne b'a dɔn ne kan ka mun kɛ sisan walayi. Ne tɛ k'i tɔɔrɔ koyi. parce que e ne ye maɲumanko min kɛ i y'o bɛɛ kɛ ji la i kana fitiri wari ye walayi o ye n kuma fɔ dɛ ko ni A bon, ne cɛ de fitiri wale. ni ne cɛ jɛra ka sɛgɛn kɛ n'a ye fɛn sɔrɔ a bɛ ɲinɛ Sisan ne de fitiri e wale. de kɛra fitiri wale kulubali e de kɛra tasibɛli miribɛli tasibɛli n'a ka di ye muso 100 ta i kana bila ne ka sira t'a la Non, ma f'i ko fɔ ne ɲɛna, ma f'i ko fɔ ne ɲɛna. Ne b'a dɔn ne kan ka mun kɛ sisan walayi. i bɛ mun kɛ i t'o Ne b'a dɔn ne kan ka kɛ mun kɛ i bɛ walayi. tɔɔrɔ mun na ko n ka dumuni Non, ne y'a faamu ka ban walayi. Trop c'est trop walayi. Han? I ye n tɔɔrɔ yɛrɛ de walayi, i ye n tɔɔrɔ vraiment. Ne yɛrɛ bɔra baarayɔrɔ la ne ko ko n bɛna so kɔnɔ walayi fo n bɛ siran. I ye n tɔɔrɔ vraiment. i ma siran bɔ Non. Ne kuma bɛ fɔra ka ban bi, ne ye kuma in bɛɛ faamu. jɔlɛ Ne yɛrɛ hakilina faamu walayi. ne ma taa ka bɔ yan sisan su ye bɔ yan parce que munna n tɛ fɛ k'i ka kuma lamɛn Problème foyi t'a la. Fɛn o fɛn ka di da y'a fɔ sisan. Fɛn o fɛn ka di e da e k'a fɔ. Mais ne b'a dɔn ne kan ka mun kɛ walayi. Vie, c'est ma vie. Walayi. Dongodo kele furuso kono Rumadawa ni kama. Nyongo faneni oni nyongo baneni Rumadawa ni kama. Nyongo toko che oni nyongo burujali Rumadawa ni kama. Anga masaneni Merci, Kaja. sane matana ni kama Kaja, Attends, est-ce qu'il y a quelque chose? aïe. Ayi, si, ne da filan yi si, hein? Ici, il faut t'asseoir. Kaja, Attends. parce que ne na kuma dɔ ɲɛf'i ɲɛna. Awɔ. Voilà, parce que kuma bɛɛ n'a fɔ don. Awɔ. A bɛ tile damadɔ bɔ n bɛ fɛ ka kuma in f'i ɲɛna mais bi de kɛra don ye vraiment n yɛrɛ ye décision ta ka kuma in diya i kulo kan. Ne ni mama tun ye kuma dɔw falen falen. Awɔ. E yɛrɛ bɛ du in kɔnɔ Kaja. I bɛ fɛn caman kalama du in kɔnɔ, cɛ tɛ wa? Awɔ. Wa fɛn caman bɛ k'i ɲɛna. Awɔ. Sisan filɛ nin ye, ne muso don. Nka sisan tigi jɔ muso la, ne y'i sɔrɔ jɔyɔrɔ la. Sabula, n bɔra baarayɔrɔ la, n mana don so in kɔnɔ, a bɛ komi tasuma de bɛ n dusukun na. Sisan filɛ nin ye, a tɛ bonya, a bɛ n dɔgɔya,
Wa kelen bɛ ka jogo dɔ ta tile fila in na vraiment an tɛ se ka bɛn ne dun ye kuma sugu bɛɛ de fɔ sisan in na ko vraiment a ka essayer ka sabali ne b'a sɔrɔ mais o de bɛ ka dɔ fara sira kan n t'a dɔn keleya de don wa fɛn o fɛn de don n t'a dɔn fɛn kelen fɛn o fɛn walayi an ka jan ni cɛ dɔ de bi dɛ. Tonton a bɛ jija a ka ɲɔgɔn faamu e ka sabali a ka ɲɔgɔn faamu. Bon a mana kɛ cogo cogo ne ye ka kuma mɛn mais sisan taabolo min bɛ sira kan ne t'a se ka ɲɔgɔn faamu ka to. A ye sabali a ka ɲɔgɔn faamu tɔbi. Kaya ne y'i ka kuma mɛn. Awɔ. Nka ne fɛ ka kuma min f'i ɲɛna. Awɔ. N y'o de fɔ n ba ye la n ko tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛ cogo min na sisan ne yɛrɛ b'a fɛ sisan ka muso filanan furu walasa ne bɛ se ka lafiya cogo min na ka diya ne b'a kɛ dusukasi bɛ n faga walayi. O fana ye tiɲɛ. E yɛrɛ ni dun i bɛ ko caman kalama cɛ tɛ wa. Awɔ tiɲɛ. Wala ne ye muso filanan ta sisan o bɛ se ka kɛ sababu ye sisan yɛrɛ a fari bɛ faga a bɛ ko dɔw bɛ yen a k'olu dabila o tɛ tiɲɛ ye. O fana ye tiɲɛ. Voilà donc ne yɛrɛ i b'a dɔn ni i bɔra ko dɔ la i man ka ko wɛrɛ k'i ka bon wɛrɛ de ɲɔgɔn na ou bien. O ye tiɲɛ. Donc ni ma ɲɛ k'i bɛ muso filanan ta fo a ka kɛ i k'a ko jateminɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn i bɛna muso min furu mɔgɔ ɲɛnɛman don a taabolo bɛ cogo di ou bien n t'a dɔn ne bɛ fɛ ka min fɔ ne bɛ fɛ k'a faamu. Awɔ tɔbi ne ye faamu. Voilà donc ala y'a kɛ e yɛrɛ nana ka na don jigi kɔnɔ yan et puis i nana don min na fo ka n'a bila bi kan foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama. O ye I tiɲɛ. bɛ bonya tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ bonya wa n ka fɛn o fɛn e de jɔlen bɛ n'a bɛɛ i y'a faamu wa. Awɔ. Bon donc ne b'o muso sugu de fɛ muso min b'i dɔn k'i danbe dɔn i y'a faamu wa. Donc a kɔni ne yɛrɛ ŋaniya ye min ye vraiment ne bɛ fɔ mama ɲɛna n ko a kɔni ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'e kɛ filanan ye. Tonton ne tɛ se ka sɔn o ma dɛ. Sisan Kaja a ɲini k'a faamu e b'a dɔn ko n'a ko a kɔrɔ don ko n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna ni ko n'a kɛcogo de don ni sisan kun tilenna i b'a dɔn ne tɛna ni fɛn mais komi e yɛrɛ filɛ de ne bɛ mago bɛ muso sugu min na muso min ladamunen don a bɛ cɛ bonya a bɛ cɛ valeur dɔn a jɔlen bɛ ni cɛ ka fɛn bɛɛ o muso sugu n'i y'o kɛ i bɛ lafiya. Tonton i ye min fɔ tiɲɛ don dɛ mais e yɛrɛ b'a dɔn tanti de ye ne ka fɛn bɛɛ ne fa banna ne ba fana banna n kun bɛ min bolo o fana banna ale de bɛ ne jigi kɔrɔ sisan n'a fɔra ko ne bɛ na ale trahir ta cogo la. a ye question tɛ sa Kaja sisan filɛ nin ye i b'a dɔn sisan filɛ n b'a dɔn n bɛ ka fɛn dɔ de ɲɛf'i ɲɛna i k'a kɛ hali dilan tɛ ne ni sisan ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ mun de faamu o ye muso ye Tonton a ye jija a ka ɲɔgɔn faamu. non an tɛ se ka ɲɔgɔn faamu an tɛ se ka ɲɔgɔn faamu ne yɛrɛ ne décision min ta vraiment n tɛ se ka segin kɔ bilen quoi donc n bɛ mun nɔfɛ dɔrɔn vraiment a ka di n ye dɔrɔn e ka kɛ ne muso filanan ye o kɔni o tun de ka di n yɛrɛ n y'o de fɔ bama ye la Bamakɔ ko problème foyi t'a la parce que e ladamunen don vraiment ne bɛ se ka ɲɔgɔn faamu i y'a faamu. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ na nin ko kɛ cogo o cogo. non kɛcogoya foyi t'a la e ka sɔn dɔrɔn i k'a to ne ma ne de dutigi ye o i y'a faamu. O ye tiɲɛ mais ni ne sɔnna tanti bɛ na ne to. non tanti to yen sa Kaja ne bɛ fɛn dɔ de f'e la kana jɔyɔrɔ foyi de la e ka sɔn dɔrɔn a mana kɛ cogo o cogo kalo o kalo ne bɛ wari voter n b'a d'i ma n bɛ finiw san fɛn o fɛn e mɔgɔ mana jɔ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na ne b'a k'i ye i y'a faamu wa parce que mɔgɔ min b'i fɛ i t'o tigi sara sɔrɔ o tɛ tiɲɛ wa. O ye tiɲɛ. voilà parce que ne b'a dɔn ni ne ye furu sisan ne b'a dɔn ni ko yɛrɛ bɛ lafiya i y'a faamu wa sisan ka ko tɛ to yen nɔ non kana o yɛrɛ fo k'i jate i y'a faamu wa a tɛ se ka foyi t'o la i y'a mɛn. Kaja ne bɛ ka mun ɲɛf'i ɲɛna dɔrɔn ko gɛlɛn wɛrɛ tɛ o e ka sɔn dɔrɔn ka kɛ ne furumuso ye n'Ala sɔnna a ma a ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ o kɔnɔna la i y'a faamu. N y'a faamu. E sɔnna. Awɔ ne sɔnna. N ye papa ni mama in ta k'ale bɛna Kaja ni furu ka fara ne kan o tɛ se ka kɛ ne ka lamɔden est-ce que n tɛ sugu de la i bɔra cɛ tɛ dɔn ka ban ayi ne tɛ se ka kɛ. Ne fɛn sugu bɛɛ k'i kɛ non foyi t'a la mais y a rien jumɛn c'est pas un problème non mais je dois ça ou bien Maïka ça mais jumɛn ne tɛ ka faamu dɛ. I bɛna faamuya sisan. N'i kɛra yɔrɔ fana i ka faamuya dɛ. Papa e sɔnna ka ne ka baarakɛla furu k'o fara ne kan surtout ne ka lamɔden. mais jɔn de ye furu ko kuma fɛn na. Papa ye kuma o kuma fɔ ne y'a bɛɛ mɛn. mais an ye mun de fɔ
Nde base kaja. Ah, tante. Begi ni ka mnou ta ya bo yi ta mi ti bai. Mini tiga mana perwota yi ta. Eto ba, ni bo. Ita for ki venga desnam so du mona ya. Ai fo ka ji o lo tege. Etina ne fo ka ya ngwe tina ne kere jode. Tan samali. Fo ka ji o lo tege. Eto ba, ni bo. Ita for ki venga desnam so du mona ya. Hey, ida mi de more fiera una to la casa de bois. Kaja. Ya gila. Kana sarfu ya bebe intie. Iti taros. Ino tu mona ya fa moi. Allez na na ni kana sa ko nga dula. Ya fa moi. Awanyama. Ya fa moi. Ya me. Iti taros. Kanja ne sa ko be wa ne sa ko de beke. Ne na ne wa ne na ni. Kana na yake. Dui mona ya. Kanja teke des na so ko ka chi ya wi. Kaja wuli. Wuli ne. Sasa wewe, hey, tu ça kuma même na kuma ni sinon. Wallahi tu ça kuma même na kuma ni. D'abord appelle ça. Ya fa moi. A fo ngame. Si le frère ne faut rien nous savait. Ne la. Tele mon frère. Ça fait du mon ne la ça. Ne le douter ya fa moi. Faut il dit ne moi suna ni fandad là. Il dit que pour il dit que ça OK. Akadne to tu ba kete. Wa akadne ça to ba kete. Même so frère na fou. Ils sont contre la règle. Tele e ala fote e asta ni so yere mu me ya kono fem besa me ne bi la porte la e bon sen bon kan bloquer na ba ne bi la porte la madala le moi tu dis même mon fiera do ya kila kilo ya comment Est-ce que vous l'avez belle? exact en venant dans la oui en venant dans ati fa kuma mele non kaja calme-toi sita ne sigana ntorola ya fa moi donc ne ben ite ne fa ko yi ne ben ni la fièvre de ni ne be musufla na no fo musufla na ote koko ote baho mina kaja dis ya fam ho ira na to nya papa ebe so ne ga la molde furu ga frane ka ha ni jiga wala foite na ne kaja ne te kaja jiga wala foite kaja la ne te ebe so ga kaja furu ga frane ka ma fe ma daula ala ka ma ebe so ne ka ebe ala doa kaja jiga kusama ai ko bana ne ka fa ko na ni je ne dembo wala na je ni rafa wala yen soro ha atno de fleni kaja ni kana pa di kana yaki wuli tin fula ha ya kisi do ya fo ni ko bana haba na la sonam na mena tanya fo mama na me wuli amsa ko mo ma ya fo ya kila sawo ya fo ni kaka hala sonam me mo ko bla no ko be bla na baba c'est que non. Alors, Kacho, depuis nana, il y a un téléphone qui m'a dit que c'est urgent. Que urgent si donc non. Ah, mais comme il nana, il était comment? Regardez. Kacho, regardez. Kacho. Ouais, c'est ça. Mais comment il fait? Mais depuis nana, il s'est fait d'eau. Et vous avez dit, là, il était à faire fana. Je comprends pas mon regardez. Para ni jana te tan ko do chana dem sani ko ma bena fo fare ga wila ko franchement ni be rom na ni be nga du bla ko ta wallahi ko be saka chai mo chugudi ko ma mu meno mu ne kala du ko ne e de ne wuli ki ma ko be na ko ta ki ka na ka ne si mena e na du kla di sigi te ga fo kana jigina sa me rom na antin yele bolu de interge ngoni go wole ko dum go bila serija c'est très intelligent mais na ni fe ka comment faire c'est que inta sigila na ota ma ine fam ah mais finalement ne re joro le do ça mais qu'est-ce qu'il y a
Mais mɔgɔ n'i fa cɛ i fa ka muso kuma ka don ci ta la kuma ne yɛrɛ tɔ ma kuma la kare tɔ n'i y'a kuma la kan ka na kɛ dangaden e dencɛ da don yɔrɔ kɔni fa ka muso kuma la i k'i tɔ dangaden keleya an bɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile o t'an fara an bɛ ɲɔgɔn fɛ kana janfa bi mɔ tɛ mɔ ɲɛlen fɛ u mani ye u b'i latiɲa bi mɔ tɛ mɔ ɲɛlen fɛ u mani ye u b'i juguya e mɔgɔ don bi mɔgɔya kan ma silan molo bi mo maninde angan kolosi wari tene febi deningane jamfa sanu tene febi deningane jamfa kabine ka wari sorobi deni me bolilanko kabine ka togo sorobi deni me bolilanko bideli kana togo che